Masa million kelen ay b'a feere ma bisa wa masa million kelen ha million kelen wa biolon fila an bɔ fana an bɔ kɔrɔ wallahi dɔrɔn de don wa to yɔrɔ la n ka saba wallahi yɛrɛ biolon wa to biolon fila ne ka bila a b'a kɛ bisi ka feere ka bisi n ka jafa bisi n ka bila a b'a kɛ bisi o ne ka feere sabali I ye kumaba de sa million kelen wa bisigi a sana ɲɛna misi kelen baara banna a sana ɲɛna million kelen ani wa bisigi a sanni fila nin ye ɲɛna pewu voilà on est bolo bon an kɔni ye jateminɛ min k'o la o ye wagati cogoya de wagati dɔ misi bɛ jigin wagati dɔ a bɛ yɛlɛ bon wagati kɔni na ka gɛlɛn ka sabu kɛ dumuni ko ye ani marako o y'a gɛlɛya ye bon misi prix kɔni bɛ daminɛ 250 la bi 250 duguma o misi man ca dɛ k'a daminɛ 250 la ka taa se million ma misi b'o hakɛ kɔnɔ bi. Alhamdulillah an bɛ ala fo ka ala barikada nka misi yɛrɛ kɔni alhamdulillah a tun bɛ salo cogo min na ayiwa a tun ka nɔgɔ ka tɛmɛ ɲina fana kan parce que minnu tun bɛ san 60 olu kɛra 75 ye nka garabaliw yɔrɔw cogow tɛ kelen n'o tɛ ɲina kɔni dɔɔni fana farala a sɔngɔ ka dɔɔni k'o sababuya kɛ ni ye ayiwa misi yɛrɛ nacogo ni a balo cogo n'a taa cogo jateminɛ ayiwa a kow tɛ i n'a fɔ sango ta sango fana o ka nɔgɔ ɲinɛ ye dɔɔni do ala sago sago komi misi hakɛlamani dɔw fana bɛ a la bɛɛ ni i bɛrɛ hakɛ tɛ mɔgɔ bɛɛ ni bɛrɛ hakɛ don ni a kɔni a ma kɛ cogo dɔ kɔni ye n'ala sɔnna bɛɛ kɔni bɛ dɔɔni sɔrɔ bɛɛ bɛ dɔɔni sɔrɔ ka da fɛn caman kan fɔlɔ ye baganw balo ye fɔlɔ tali ka na n'u ye ka na feere yan o ye filanan ye sabanan bagan yɛrɛ a tɛ kɔndisiyɔnna bilen kuwa a y'a gɛlɛya sabanan ye a bɛ dumuni min di dumuni si t'a la min ye ko nɔgɔ ye ne ka gɛlɛn o dalen misi sɔngɔ kan misi fana man nɔgɔ n'i y'a fɛn naani fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa bɛɛ gɛlɛya naani de ye a prix la welelakan ye min ye nin bɛɛ ye fo hadamadenw ka jɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma dɔrɔn ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma bagan a ladon cogo ni a musaka nɔgɔya kama an bɛ bɛɛ ka jɛ kɛ bolo di ɲɔgɔn ma n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma a dɔɔni dɔ bɛ sɔrɔ a la nɔgɔya bɛ sɔrɔ a la. anw ka gɛlɛn o tɛ se ka san parce que a taara ka sɔngɔ dan quoi fɛn fɛn bɛ ka feere 100 a bɛ feere la 180 160 170 190 fo ka se million kelen ma million kelen misiw bɛ yan e min terikɛ gasoil bɛ ka sɔrɔ gasoil tɛ ka sɔrɔ bon a ma nɔgɔn dɔɔnin quoi gasoil tɛ ka sɔrɔ bon mɔgɔ min ka taa misi ta ka na bon a ka gɛlɛn u bolo fana depuis ni san yɔrɔ la quoi n t'a dɔn n'i y'a faamuya. Voilà, o gɛlɛya caman bɛ yen. Yala a fɔra misi dɛrɛmɛ san ɲina misi gɛlɛn a ka gɛlɛn kojugu balo man ɲi ɲina misi ka gɛlɛn an bɛ ka misi tɛrɛmɛ prix o prix la an tɛ ka an sagona misi sɔrɔ o prix la. Différence jumɛn bɛ ani salon ta cɛ? Différence ba de b'u cɛ ɲina misi ko ni salon ta différence ba de b'u cɛ o tɛ comparer yɛrɛ salon an ye misi dɔw sɔrɔ prix dɔ la ɲina o prix bɛ ka doubler k'o fɔ misiw la de. Prix i y'a mɛn salon an ye misi dɔw sɔrɔ 65 70 mais ɲina 100 ni kɔ de bɛ ka fɔ misiw la. Donc vraiment ɲina misi a ka gɛlɛn kojugu ka gɛlɛn yɛrɛ yɛrɛ vraiment ninnu filɛ ninnu bɛɛ bɛ jɛda misi mangamaniw de fɛ i y'a mɛn misiw bɛ minnu bɛ ninnu ni san cɛ i y'a mɛn i yɛrɛ bɛ garabali kɔnɔ i ɲɛ b'a la mais ninnu y'an bɛrɛw de ye o de y'an nana k'an ɲɛsin olu ma i y'a mɛn mais prix bɛ ka fɔ an ɲɛna o la an tɛ se k'a san. Vraiment a ma nɔgɔ bon an kɔni bɛ jamana ɲɛmɔgɔw an bɛ wele bila u ma u ka nɔgɔya da ɲini misiko ninnu na pour que an minnu ye fantanw ye an fana ka se ka misi sɔrɔ ka faga an ka denbayaw la seliw la sinon salon misi ni ɲinan misi kɛnɛ janba b'u cɛ dɛ kɛnɛ jan yɛrɛ yɛrɛ de b'u cɛ bon dernière minute mɔgɔ ni min da so ko n bɛna selisiw bɛ se n'a fɔra sini seli ka na ne ma dala n'i bololankolon tɛ segin dɛ prix bɛ yan bi ni kɔn i ka na i ka n'a san i ka taa o de daga de la sinon n'i da so yen n'i nana i bɛ fɔn a kɔ dɛ.